Jara. Jilba. Jara bangan kaya. Jara kacang kaya macam. Wallahi Jilba okay. Jilba. Jara kacang kaya macam ye kaya di. Kona jara sangana ko kono msoti kelem na kono msoti denti kelem na kala kala babulu gansen. Oche. Madugu do mo de ne kama enema. Jigi jara jiriba jara sam jara ani goita dunu. Oche. Le bele ko bashiti la. Bashiti. Jara. Mba. Ni boto le mi. Jilba ni boto fura kala karngaro la. Manifiya dolo comme ni be baram ngugo jugo. A segen ka bon fargolo kan. Oh, che ayirudo. Jara e bi yorom ne ko nga baraka bili. Jilba. Burlete di. Burlete sisan dengo te wa bidongo. Bidongo te ko sababa ko. Burlete fuy de klinkeni. Ni mena koko ke burlete ni jinati ke feme fo burlete ni sina fa. Ni feme kai nga bani baramu. Jilba. Yo Jilba wo ko de ko bim ka goye ko de bi fare ka folo kono. Ala uche. Le make do. Oh, ni ngure mi sa ko nyimi. Abarika. Warten juwa kuna sanga wuro biano. Mamma ka hona do de nyamakala ka nyamakala do. Kata e be mako kle wuli yene faw do. Wuli ne be mako do. Ne na ne do ti balni no jara. Ba, madu jara modi. Ko ni boto yiri kala. Alhamdulillah. Aywa. Ay kuma tiguyo. Kuma tigiye jara we. Kuma na ko na fen o beta o tay. O peante. Inche. Ijeli. Ka jaila. Mita susa. Mita ndu ga tobi ka nkwala. Webe. Jara. Mba. Jelba horo. Ni jeli kunyama jeli horo. Ndo. Ni jeli kay sera al wati nayi ne al betal no ko nyuma ne fone. Mangu nyuma abo dama de dinama. Ngani ni ke ma do. Ate jeli ate pen ko yego. Ka mina amoko la kana sa fauma kana sa alerema. We buya suka be danga kabla ka na ala de basara ajili Ebe ma ta sugula fola. Ai ke me mo to man ya ko. Ni kala son tam na ta sugula. Badum babora. Na wa tara fula karta fura karlare. Etna bobi dia. Ebo kanga tanterege karafi. Karajo. Karafi. Itremso dengege. Kara. Mais t'as les voir. No minechu. Kaneti mi. No minechi gata bina fienge. Kara na charbon boro. Gata kana nai. Kate kima ba. Ma ifne sa. Kata charbon boreta mun etsaga fo bina ere kana noya. No gondi ne ke tiete sonega chima. Munela. Ma ne be nyinyo. Fere kunye juma i ka tino sorote. O yoreke. Olu be fere ke muna olu tse ga taga mo ka donu fene bla bla rola. Me fene be ga yida mo kile ngo chobulu. O hakli te to bela. Ani ne ti ne de ne tanga fenta sa. Ma nga tian re fois. Ni tna se ga taga. Ne se ge ninu. Ite sabali ba ga so ibaga chima sa. Sabali sa mi delisa. Ni nana ha. Mine do be so ngale bota wudu sabali sa. Ito taga na ngo dun folo. No taga na ge. Me ta fenta nga chila folo kana. Mi delisa sabali ya. Tanga chila kana. Bashite. Meta. Iya le fa din ba. Ni sigi ngora ge ba tam. Ite boy fanana. Deni te sorti masala. Kaliatu. Ah. Nga fura inga tala. Au.
Anbara. Wa. Bararo. Masite. Isi. Kuma burlay. Fas be burlay wala mun kili bala. Oh, mun kira tuni. Awure kan. Ni sai dum bali yo yo ga kuma di kacan kuma te. Burlay. Ni kana baba. Brulay. Il fallait. On se voit. Burlay. Nuku. Elle est un tu wa. Ha? Mungila sa. Kuni dumbali yo be dinga ngabo. Dinye mungila tukuni sa. Ai mingi italwa. Mais ça va lisa mi delisa. Jenu tega fu. Jenu di. Ni jenu lam. Ni ma nyeji bo abi nyeji bo yano. Iski. Kuma chensa me fili edungo be dimbo. Iboko be dimbo. Ça va lisa. Ne dinta cheleni. Dimsen ne dunte fuido enne kanga jaga akili franyonga ga dingla. Me yo be ga dimbo. Oh, anga jaga hakili franga de. Oh, ni hakili te franga de. Ele hakili be. Ka hakili jugu de bala. Iga hakili jugu de o de bala. Ngai si abe kinyina. Ko ça va lisa ifana sa. Ça va lisa. Hey, mi. Nega solo teke. Ni forte du dakelen pe. O teke fiu. Mi delisa. Ni forte. Allah kama sa. Ni forte du dakelen pe. O teke. Ni degre ni gene be jon genjige. Oh, ni degre ge. O ça va lisa mi deli. Atu dinga tu ne korosa ne nyejite ngadi do mi deli. Oh, ni ne sara dunna. Ai tesa lala sona tesa sabali ala kama nisi komi dusu bole ndo mina jiti manisi sabali eka sabali nisi mide oke mide sabina na sabali bole nisi Kasimi nugo bule ete mirido wa inyugo non laje u be fena ku masai funa kere ikile ile laje dro ibuli kuna kas ile laje dro ni chote fle guno a be ko ka fai la jeke sera ga munge yala daga sunogo a bana ni la foro dugu jojo ne be sulga wuri ka tangana so yini wal ma me foro no tigela ke laje nous les dogu fai ne flan fe beno al ne terega karam flene o fa sara do sino o fa ku yefen berkayo danga deni damne ni fa malete segidadia danga di forte ke fuyini forte sabali mi deli forte ke fuyini forte ka jole na je sabali mune be ne mo ke ya be ke sabali ha ki jole ko la bete mo ka wa ki bolo abete mo ka oga jutala be mune yini sa na yere di ma wa ajutala mi deli sabali kulo de suga sabali ila jima ni nyame ali wulo kun tela wulo kun fasitela wa nere be nyingo no ne mune kelen kela de ho ika foria o le mani ika foria le mani ne ma fike gi damina ika foria hey atuta men cheni ta kuma sera kui ai me ne ma ke gi damne fa be kuma le be kuma mde danga de suge me gi fa de libe ka kla kuma chaya te be ga ni sikiano ko te burlay burlay ngo ni tunturu bana kere be ke muturu la ite ka deme wa oh no ibi ka deme ro ko ge sabali na kila ni la abasi yere maya sabali sami del sa sabali ibaru dim sel fitine do nga jega glani sa sabali sai gam famia dem sel fitine no ani keni play ngo o fa musolo ma o fa musolo ma mo be sebe sega wala to fa musolo ma ne fini be gani na ngo burle fini ma se fure sa imiri burle santi ite bere bore ama ate bere bo alaji ke burle ni ngo bulu olu be la fiani no fula krane kele naisa ni ko nye balle sega na tiendo me ame jeri ga agli franyonga ga dingle me bi ga ke kele chugo minti ni tanye na maire ko ge sabali mi deli okuna nga mungesa nga kami burle dina mama ga bolo fua na sistema okuna burle be sa ka tole ko ngona sawa ha ina sabali sa ama ko ina jeni jini majole ne be burle mala sini kuma fe no ndenya ke perempre namna den chocho ka ke fato ete kare kono onya mi den kilim bambulanga ndo ansugo na nguluche wala dingale yere ifli go mi fo dingale yere manga toko tuka sila dingini kile amanga toko ni atole ko dro kele wal manne wal manne on fla do la kele le si atoli demi toko fe na fla jara kan an ke kele ka ke to bu ko inio ka farayonga ka sika barado ke ka den mi sika ke mai mais nebe ka akadini dinga tanye pe nga baka kodo bibiri nebe dibila nebe sika tanye tudu mena ngene ma fuyi dabiri
ne ma foyi dabiri e tɛ kɛ du kɔnɔ ne de bɛ den ka fɛn bɛɛ kɛ mais sabali k'a faamuya ne bɛ ka hakili to den na den yɛrɛ de kuma dɔ la man kulo jalen don mais ne ko i ma sabali kuma n bolo fila bɛ n kɔ ye sabali a ser'o ma sabali a ma se bolo dalan ko ye i bolo de ko i bolo de kun wa bɛɛ kelen o a f'i den dɔrɔn ka sɛbɛ sira ta a ɲɔgɔnna fɛn bɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ y'a fa n'a ba lafiya fo n'a kɛra kelen o ye tiɲɛ sa ko kɛ mais n bɛna min f'i ɲɛna n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin dɛ ɔhɔn maa si ka wulujugu se ka ne k'i ka berekuru sɛmɛkuru tɔ n bolo jelikɛ bɛ n bolo ka yaala su ni tile n'i y'i kun dɔrɔn n b'i kun ci sabali n'i deli den tɛ wa walahi n kalile ala la n bɛ den in gɛn a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ ali ne tɛ don da kelen fɛ yan fiyewu n'a ma sɛbɛn kɛ kɔni o tɛ kɛ heyi a ka ɲi n ka fura in ta i ka ala bɛ ka ɲaga n kun ala bɛ ka ɲaga n kun fura in a bɛ tobi de ou bien a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ ji de bɛ k'a kan k'a tɔn a tɛ tobi dɛ ɔhɔn ne ka sabali ba ye o bɛɛ bɛ kɛ o tɛ problème ye sabali Aje yere tire diga dala. Che mun borado. Ouais, Kara. Ça va? Rulai. Ba. Ça va, Brahma? Ko be tugo. Calmete. Ba. Ouais, ça va, là. Ba. Kara. C'est nera mo ko do kumbe la. Ah. Ante nyongay. Che yoro e flene bula iga ko be anga nyongo ye. O kuma mun be no se ka min fo ya no jamala. Oh, nyongo ko ni flene ado ga kuma ka chane. ani berembe gele o. Ah, che. OK, fin là. Oh, isigini. Non, c'est. Le gomi. Voilà. Abado tiens ka fo ha. Problème ba de ni dala. Problème Wallahi. ina fo jime. Ne ka lecture ni ni nga lecture diga pe. Lecture nye tanadi ni akeo ke ga ne abini blachi dora na yi blachi la bi blachi warela. Connaître ka warla du so no ni te mais imagine te den te mani ni fena sera ko do yi te ni mala do so mo de no ide e fa bala kuma be ko ne nyona ba den be mun bu don bla ka ta hijira ale be ga ni na mu ko ale fena nyona jamante mun be ga mo bu sanga do do ma mun be ga moto bo sanga do de ma o tika ka Eh? Kili. Oro chorban me ga koroni sia. No kili ga ta boy. Ya kili bala dimi kuma jme. Ma fa bu ga. Ni lu ko ya ya che ma ma digila re kili. Chorba bu ga fa fa ke. Abu ga bege era de kama. Era kuma ne ne ga chorba era kuma fa. Era ba ya mu chorba ma dongo le mu ta ga kuma fa. Dongura kuma la dongura kuma la. Me biri a fatula na era nyaba a problem na. Ne a don ore la ngo akuma jo kan wa mais ache imu abe ni na wa fem ne madala ni fado parce que mo wulu fatsa ni kila quoi itse ka fon soro ka fu sai dema itse ki den juga iba fo ki fa den quoi wulu tsara ko burlay ebe chano non filima ni mo ma filima doro nya galon tige problème kelen fiana mo be mpi olu fa ni ala wuli ka duma e fa be ga min ke ela aka kula wallahi be ala tanu nai e burle e fa be ga min kila e ka fika don nga fo de atega juguman kila wa atega foi kila foi min ti blasra nymanka ay cheni fo e nyona ba de mpi munu me ga nyini kana do so kono aramadi ala cheno beni garsega do beni dagando ala bolo ni etega sega soro ga do so kono e beta afoko way ko e afana nyona baden be ko baga moblu sanga da de ma bu ko don bla ta France o baga ke mais fika don nga afoko ale fana de aseko ke ka ale aseko na da mayira de ke e ka ni degere soro bi nale kumo ke e kunteni soro mena telefiana mo ko ni fi I fa kɛra cogo cogo I ba kɛra cogo cogo I ka jɛnabɔ sababu de do I masaw de do olu tɛ foyi k'i la diɲɛ kɔnɔ k'o doni ka giriya I ma olu bɛ fɛn o fɛn k'e la diɲɛ in kɔnɔ o de kan ka kɛ dusu ye e ma e ka kɛ dɔkɛla ye ka du bɔ nɔgɔ la. Bɛrɛ n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn nin ko in bɛɛ wariko de. Wayi tiɲɛ don wariko de do mais ale
fale k'a dɔn k'a fɔ de n'i y'a ye a fa bɛ ka nin k'a la a fa bɛ fɛ de a ka kɛ dɔkɛla ye a ka kɛ sɛbɛkɛla ye a ka kɛ du kunnawoloden mais n'e nan'o ta k'o kɛ ko wa ko parce que e fa f'i bɛ taa question yɛrɛ poser yɛrɛ kun k'e ma da la ko hali ni e fa yɛrɛ don i bɛ fili la dɛ Bɛrɛn wa i ye fili juguba de kɛ n'i y'a ye e bɛ ka nin fɔ dɛ c'est que i b'a sɔrɔ e n'i fa bɛnnen de don e tɛ se ka ne t'a faamuya tant que e m'i yɛrɛ bila ne place la sa ne ye ta faamuya e filɛ ka min fɔ ne tɛmɛna nin sira fɛ wa halisa ne bɛ nin sira kɔnɔ ne ta ka jugu ni e ta ye ka taa ka segin mais fɛn kelen dɔrɔn de don hadamadenya la i kɛra cogo o cogo i masa ye i tɛ taa k'a ta finman n'a jɛma i tɛ taa k'a to n'a ye ko o ko k'i la o bila ala ka doni minɛn kɔnɔ wa ala doni man girin Kara an bɛ se ka ɲɔgɔn yɔrɔ a ye ɲɔgɔn ye ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna o y'o ye n'i ye ne ta mɛn o don n'i m'a mɛn fana yɛrɛ salamu lafiya wallahi ka ci tɛ mɔgɔ ɲɛnama non mɔgɔ ɲɛnama do mais i b'a dɔn bɛɛ n'a hakilina de don mais n bɛna n ka kuma fɔ a b'a la ko l'exil nafa bangebagaw nafa o manamanakan ye burula bangebaga nafa tɛ ban wallahi burula i b'a dɔn ne y'a f'i ɲɛna cogoya min na i fa de kɔrɔla donc i bɛ ala minɛ k'a minɛ ta ale aw n'aw sera ka bɛn cogo dɔ la sinon i b'a dɔn ne yɛrɛ ba wallahi ne ba hinɛ ba de bɛ ne la i b'a dɔn ne ni bɛɛ problème kɛ mun ye wariko ne ni fa tɛ se ka bɛn quoi ni fa b'a la ko ne ka muso furu kelen filanan ko tɔw bɛ ka fɛn dɔw ɲɛ u somɔgɔw ye ne tɛ ka foyi ɲa patati patata ne ma foyi faamuya mais nin wari tun bɛ ne bolo wallahi san tun b'a sɔrɔ ne fa bɛ siduru bin ne kɔni ne bɛ mun proposer yan fɛn min ne bɛ sɔn ka taa tunga la e ko i bɛ taa tunga la est ce que i bɛ mɔgɔ dɔn yen mali kɔfɛ i bɛ mɔgɔ dɔn donc i b'a dɔn an ala minɛ an ka to yan ne bɛ karamɔgɔkɛ dɔ dɔn ale bɛ se mori baara la kojugu a bɛ wari baara ɲuman kɛ ka d'a ma n terikɛ non ne dalen t'o fɛn ninnu na cɛ ni karamɔgɔw bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ kisɛ ma sɔrɔ maliyɛn bɛɛ kɛra waritigi anw bɛ yan depuis an fitininama ma mɛn o bɛ mori ne dalen t'a la o n tɛna f'i ɲɛna n ko a bɛɛ dɛ mais ne kɔni b'a dɔn ne bɛ ka min f'i ye nin y'an ɲɛ mɔgɔ caman ba de mɔgɔw baden de bɛ yen nɔ nin ye hɛrɛ ko de ye an b'u kibaruya de mɛn k'an to an ka dugu in na o tigi bɛ min a bɛ bunubugu a bɛ fɔ bunubugu dugu kɔnɔna la ka bɔ yan nɔ ka taa yen nɔ a passe 2000 dɔrɔn mais e n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn ne n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn mais ne ma deli ka s'a fɛ yen nɔ fɔlɔ kɔni a ma fɛn kɛ mais ne tun bɛ to ka numéro fɔ radio émission na ne b'a ka numéro tɔ de la mais est ce que e bɛ mɔgɔ dɔn a delila ka baara kɛ mɔgɔ min k'a ɲɛna ne bɛ k'a dɔn o mɔgɔ bɛ tilen ka weleli kɛ faamaw bɛ tilen ka weleli kɛ a yɛrɛ ka radio la o tɛ e t'a lamɛn mɔgɔ bɛ tilen ka weleli kɛ a bɛ baara kɛ k'a d'i ma dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ de donc e tun bɛ fɛ an ka taa yen de quoi n'o de kɔni ka di ne n'a sɔrɔ a kun ka di an bɛ taa yen nɔ sisan donc o la an b'a fɔ bɛɛ ye k'an bɛna taa tunga la mais
est-ce que ne t'a essayé ka taga k'an faga wari dɔ fɛn ka na I faga wari to yen kelen wari t'i fa bolo n'i taara I faga wari tɔ ninnu ta ka na n'i taara a b'i danga sira la walayi I faga wari to yen 2000 bɛ ne kunna wala an m'o kɛ pase bɛ bɛn 1000 ɲini ma o 1000 ne 1000 min m'a sɛgɛn dɔrɔn o bɛna kɛ dumuni ko dɔrɔn de mais m'a dɔn an ye cɛw ye an kan ka se o ko ɲɛnabɔ position dɔ la donc ne kɔni bɛ se ka pase dɔ an ta sisan e tun bɛ fɛ an ka taa dumuni burulɛ est ce que an tɛ taa alamisa la tan ayi mun alamisa ko ni fa ye ne gɛnni k'ale tɛ fɛ ka ne sen y'a fɛ anw ka taa sisan k'i kana don du yɛrɛ kɔnɔ dɛ a b'o de la a bɛ k'o kuma de fɔ ne ba ɲɛna ne kɔni bɛ sɔn an ka taa labɛn sisan an ka taa ne bɛ taa dɔrɔn ne b'a ɲɛfɔ n ba ye i fana ka t'i sara so mais ne ka musokɔrɔba kelen ne ka ko ka di musokɔrɔba ye kojugu a kana musokɔrɔba to yen sa mɔgɔ tɛ se ka saya jɔrɔ ka toli jɔrɔ ni tagali kɔni ka di i ye n terikɛ an ka taa n'an kɛra fɛn e b'i ba lafiya ne yɛrɛ bɛ n ba lafiya o ye tiɲɛ ne kɔni a bɛ lafiya fo ne ka ba ka so dɔ ta ici non n'ala sɔnna ma ayi non an kɔni an fana bɛna an ja ni cɛ kɔni ka baara ɲɛna dɔrɔn o y'an kelen de kɛ sɛgɛn ma la sɛgɛn tɛ bɛrɛ la ale tɛ se k'a faamu ale tɛ se k'a ye sa n terikɛ mun bɛ ne yɛrɛ kan o t'e kan sa wari tɛ ne fa kun a tɛ ne ba kun ne yɛrɛ ni n fa fana tɛ k'a bɛn imagine boli an ka taa labɛn ka taa n'a tɛmɛna awɔ Jamais. ala ka nɔgɔya a tilara ka ban aw tilara ka ɲɔgɔn ye o la awɔ a tun tɛ ka fa ka problème fɔ i b'a dɔn a n'a fa cɛla juguyalen ne yɛrɛ bɛna essayer ka taa kuma a fɛ i y'a mɛn awɔ a faamuna an b'a kɛ ten bɛrɛ awɔ ne kɔni bɛ min fɔ a ɲɛna n'a ma to a fa ta la ɲɛ suma man di dɛ mais bɛrɛ an terikɛ don an tɛna se k'a kɔ bila an ka jɛ ne yɛrɛ bɛ taa ne kɔni bɛ taa kuma a fa n'i yɛrɛ t'an sɔrɔ awɔ n'ala sɔnna a ma an b'a kɛ ten tɔ awɔ an bɛ a y'a burulayi jɔrɔ bɛ ne la dɛ e fa k'e bange o ka na diɲɛ na fo ka e kɛ ka nin niveau sɔrɔ an k'e n'i fa tɛ bɛn a ɲini n'i fa ka bɛn ka cɛ walahi o de da ka di la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ma hakɛ to dɛ ne yɛrɛ mɔgɔ min dɔ bi jɔ o ka di de ma n'a ma k'i ma baasi ye ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye n tulo b'i la n de parce que ne ɲɛ b'a la yan ne ni ba tɛ ka bɛn o ye tiɲɛ de diɲɛ don o don mankan o ye tiɲɛ bon ne b'a dɔn mankan bɛɛ ju bɛ bɔ jɔn na o ye ne ye parce que a bɛɛ bɛ sɔrɔ ne la e ye o ye e ni ba bɛ mankan fɛnɛ la o bɛɛ o ye ne ka kuma ye ko ne tɛ baara la ne tɛ foyi la ne ko ba bɛ ne bila baara jumɛn de la du in kɔnɔ yan k'a fɔ ko ne t'a kɛ a ka nakɔ baara ne b'a bɛɛ kɛ ale ka ko problème ye mun ye n'ale y'i bila baara kelen na n'i y'i teliya k'o kɛ a bɛ filanan fɔ k'i k'o fɛnɛ kɛ n'i y'o fɛnɛ kɛ a bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma baara tɛ ban tiɲɛ ye baara ye mɛ mɔgɔw fɛnɛ tɛ k'i si kɔni ko la dɛ n denkɛ mais i fari don a y'i bila hali baara 100 de la i kan k'i jilaja i k'a kɛ n'a ma ɲɛ k'i fa de y'i bila ci la kana fɔ k'a cayar'i ma e kɔni ɲɛ b'a la don o don i fa bɛ ne kan ka ne bɔrɔntɔ o bɛɛ bɛ ka kɛ jɔn sababuya la ne fɛnɛ bolo ka n ka hakili sɔrɔ ten dɛ dɔ kɛra ne nenni la diɲɛ don o don ne bɛ e kɔ k'e défense ta mais e fɛnɛ t'a to hali ne yɛrɛ la n den an ka tiɲɛ fɔ a sera i fɛnɛ ka dɔ kɛ dɛ i cɛbakɔrɔtɔ i filanw bɛɛ bɛ muso furu la n'a fɔra halisa e de bɛ so kɔnɔ ten
daga sunɔgɔ bɔli yalaba hali sisan n bɛ ka kuma ni i tagara ka dimi ka bɔ e man k'o kɛ dɛ i somɔgɔw de ye anw ye n'an y'i lasigi ka kuma i fɛ j'espère que o fana bɛ faamuyali don ko la dɛ a to i ka an ka kumaw mɛn dɔɔni ni deli yɛrɛ de n den. ma ne b'aw ka kuma mɛn nka mun fana tɛ ɲa o tɛ ɲa koyi tiɲɛ don i bɛ den wolo ka den bila i sagona kow la mais fɛn min tɛ mɔnsɔn o tɛ se ka mɔnsɔn dɛ. n denkɛ o tɛ den ni fa cɛ o tɛ den n'a masa cɛ ni masa y'i bila fɛn fɛn na j'espère que i kan k'o ko kɛ ka ɲa de mais k'a fɔ k'a tɛ mɔnsɔn a tɛ kɛ tan e tɛ se k'anw mara o an de ka sariya b'e kan donc ne bɛ min f'i ye ɲɛ yɛlɛ dɛ dɔ kɛra ne dɔgɔyali la i yɛrɛ ka hakili ta ten i ka dusu ta sinon dɔ kɛra dɛ i kana ne ka wolo kɛ fu ye dɔ kɛra walayi. e bɛ ka muso furu ko mun fɔ muso kɔni ne b'a dɔn a tɛ furu ten dɛ fo k'a sɔrɔ i bɛ dɔ de la ne tun bɔra denni mun nɔfɛ ba yɛrɛ de kelen m'a fɔ ko o denni ko tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye wa. donc ne y'a fɔ kɛ. ko daminɛ la e m'a fɔ o tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye fo furusiri dɔgɔdalen o kuma ka ca dɛ. n den e fana bɛ ka ɲinɛ min kɔ i fa de don kɔrɔ de bɛ ka na dɛ ne kɔrɔ bɛ ka se dutigi ma jagoya de don a ka faamuyali cogo bɛ falen ne bolo de ka kan ka kɛ den ye min b'a somɔgɔw dɔn hali n'a ye fɛn fɛn fɔ i kan ka hakili sɔrɔ ka sabali k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔ de bɛ ka na mais ne y'o kɛ k'e fana bɛ dimi ka fiɲɛ ta o man ɲi den dɛ i sigi k'i miiri dɛ n'an taɲara don o don ka b'i kɔrɔ walayi bilayi ni problème de bɛ ɲɔgɔn na sabali ko in den. ma ne nana de n ko n bɛna n'a ɲɛf'i ye n bɛ fɛ ka taga yɔrɔ dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi ye. n den bɛ fɛ ka taa min. ne tiɲɛ na ne kɔni tun bɛ fɛ ka taa wari ɲini na. n den i bɛ fɛ ka fɔ k'i bɛ fɛ ka taa tunga de la. kosɛbɛ. n den ne tagara jɔn bɛ kɛ ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye yan sa. ma ne hakili la du in kungo bɛɛ ye ne de e ye datugu dayɛlɛ i b'a fɔ ne ye ba fana datugu dayɛlɛ o b'a fɔ ne ye ni ne taara sisan ka taa wari ɲini e ma bɛ lafiya ba bɛ lafiya ne burula e yɛrɛ bɛ lafiya sabula bi bi in na dugawudenya a taamasiyɛn fɔlɔ ye jumɛn o ye nafolo ye ni ne taara wari ɲini ka na sisan o ye ne donnen ye da la o ye ne kelen dugawuden. n den i fana ka nafolo sɔrɔ a ka d'anw ye koyi an k'i ye daga sunɔgɔ la o tɛ denmansa si ka hɛrɛ i ka den wolo a ka tila ka kɛ faden sago ye i bolo n'i kɔni ye wari ɲini a ka d'an ye mais n den i ka tungalataga in de ma diya ne ye dɛ tungalataga in ma diya ne ye dɛ n den n b'i sabali a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen i ka tungalataga in sen bɔ a la n b'i deli yɛrɛ de. ma mɔgɔ caman bɛ yen tunga la bi bi in na olu jɔlen don n'u ka dugu ye dɛ mɔgɔ tɛ garisɛgɛ bɔ fan dɔn ala de b'a dɔn ni ne tagara bɛɛ bɛ lafiya ne b'i deli sira di ne ma ne ka taga. n den ni ko tɛ problème t'a la mais ka tagali in kɔni ma diya ne mais n bɛ dugawu k'i ye n'i taara tunga la ala ka tunga diya i la ala ka sira ɲuman ala k'a don i kɔrɔ ala k'i kɛ dugawuden ye ala ka barika d'i ma ala ka tunga kunkɔrɔta n'a sankɔrɔta ala k'a d'i ma n den o bɛ kɛ ne kɔni ka dugawu ye k'a f'i ye n'i taara i janto i yɛrɛ la ka n'i sen don mɔgɔlankolonw sen na tunga la tunga man ɲi den ne kɔni bɛ min f'i ye ani ne ka dugawu ye min ye k'a f'i ye o ye nin ye n'i taara i hakili to i fa n'i baw la an m'i masaw ye i k'i hakili to an na i k'i janto i yɛrɛ la o ye ne ka dugawu ye k'a f'i ye. ni ala sɔnna ma n bɛ n seko kɛ ma n bɛ n labɛn.
Mais sim, a jere. Fioroni. Voilà. Bon, le chou fana ma ko ka abla mana wona ka shuturu mala. Itu wa sengo ma, ni ba ko ni ni fura ko. Yana. Moto aki. Ni bo to emi. Ni huntara kare ko fe, berenga dala. Ko ba shayara. Ba si ko. Manera mi fala kuma ko. O kadi. Oh, ai wala ka here. Ko ko dila. Iba ran era shi la ta sa ro. La mukadi ni la ta kan ni na. Fenyi ina fo kan su dina. Ni fala ta jamana ko ma ta fenyi. Jamana ko na. Ko ta tunala. Kara. Mota wila. Ni ma. Rani fala na so ga ta ji ka ebo ano. Chena. Tane duwa ono ma. Chena ndio ya kila ni maenda ni. Mekata tungana ke. Ai ma atwana ka doni ni ma na mfufu. Sisan sene re berete sura sene la bli. On na fura ke fatana. E fana e mata ka ne kile ya. Ai ma mta mino. Min mata fene ni ngana la ni na ambe bila sha. Aiwa. Ni to ga ndoro. Allah. Kara. Ngani ne kana rikile ngani dai. Ni tara ko ni kana fi bokolo machuga shika. Kana nyine yero ko. I kana do ko jugu dafe. Ka do jugu fanshi dafe. Ni be manke. Ne kana ko kibe ko jugu daga kara bare. O ti dami, o ma ti fa dami kile. Be ba do no yi. No ma te boy jigo na la suma. Ai, ala ka nyega dama. Ni ga yere bi fon fena. Ni do ki. La ka lati. Ni do din. Sala ko. Ni sho fali ma. Chena ni ala ka marga. Ni la jidanya ram suga nala kana jidanya kan ni boy. Jeraro. Awa jera rere. I barany mo kare ke. Jera nye. Ni do bo man. Ni jera ni dinyi koy. Ala. Ni koy ta ka di bolo mare. Ni dinga hera bi fon fe na masara na mi amo yayi. La ma bo no. Ina ta ko bari. A mina am no fara no wa sa. Kara. Sisa. Ma a tele parce ana ta ni an chama ne la ta wa. O chama ne mi ta. Ala ka dime ko. Ma, me taga. La benia. Ndi. Waram sen do be mbugo. No dima. Wari don do fi bo. Ala ka ken na furo chamai. Ndi, mi fi. Na kadinya nga pembe me ko la fo ya me ki eshu e dige tuwala. Ve kera mo fangala e tuwala. Ndi, janju yere la. O ni ka kangar gele mai ka finyena. Nga duwa bi ko. Italien wo kinyena nga do bi ko ndi Allah ka barka dila Allah ka seni ni mendi jantu yere la rendi na la sona ma Kalija. Niko. Bulai na kuna. okay bulen na Ka bulai hakil tu ni ka kinina. Wallahi ni ka molu. Mukira fna molu. Abta maru me. Abi la sura yo. na buraka ta chiri la kana Ni mo fia. Taka sibi ngoma kuluba no la no. Ka bulai hakil tu ni ka kira fna molu la. Asika ta ru sa. ko ge sabali koy Kelete. sabali mi deli yere de sabali Ka sabali ku jber. sabali mi deli sabali Ne ko ni bado. Ne o de kuma kele fi na. Fori. Na hakili bi afaka molu yinne na o kira fna molu na bodi du. Abi na.
nga ni a essayé nga dugona mba wulu kunjini sama kuru figo do ko ge sabali ki tiga de dusu ga yere ba do shi shi da yaramma peren bai mai ma ni diri yere di wa afuje ka kila dunga bi bafe na te do na la sona sabali na mo do da fa ne te si yo mo aya ya ja bulon franje la an ka ba kunci nyana ake foi kele la me ko ge dini do ko sabali ko yi dusu de bolen do folo sabali yere di woni me mi fi sabali akran nyina akran ko akara bulon fe na nyo ndoro a fai ko burei kila do ifa ga du da fe ifa la be ni ki kono iko fai do ma foi e ga sabali le ko ni o be ku fe o be ku yere fe ite do ga ti da don la sona ma fini c'est ça sabali ya me Jenugu, ma se ka jenugu lamara wa. Bro, guys, saya jalan membawa orang mana tu entah. Awo, ada ke kata ni? Kira macam mana? Pelafon dulu, singar ini cerita. Aflabek. Lama. Nafsi dia. Ma, isi kita kelin deh. Dia kelin tu ya. Ayo bashi dia. Kami mam serali. Kara. Ika herbi jana tige fauka na masara manta bai. Imanya jidanya ka kilikili ala kana cicinya. Ki hakili to yara lare. Kana ta kukulu foshi dikei. Nala suna malaka benu bai. Ala ka tkan nasu benu bai. Ala ka nyuwa yu bai. Ye dimbarka mai alsa ala ka duwa usisi. Salah ber. Amina. Ma kamu lah. Awo. Ini dua kali yang kasih ber. Nala suna ma. Nggak mereka nak kena. Ceni kumeno. Ini bang nggak bahas yang musuh lari. Rasa asing nak kalau lawan. Nanti siram no. Ante ta.
Kɛra ne kɛra fɛn ye ne ka wari bɛɛ ne b'a di n ba de ma ne t'a di n fa ma ne ka dɔrɔmɛ kelen a wo sɔgɔlen a tɛ ci ba ne ye wari sɔrɔ ka ban o y'a bɛɛ bannen e ma ko ko in kun bɛɛ wari ko ya n'i ye wari sɔrɔ i ni ka ba a bɛ ja a banna i ma se i ka wari kun a ma se i ka wari kunbaya ma ne ye wari sɔrɔ dɔrɔn o ye kɛlɛ bɛɛ bannen ne bɛ ɲininka o ni mɔgɔ ni fin dɔ y'i juguya ta ka e sɛgɛrɛ ni e kɛra fɛn e b'i ta juru sara wa walima i t'i ta juru sara ka juru sara bere ko ko mɔgɔ mais yana biya mo ram na kan ana ka wala ana ka na ka ra ko na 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 ko ko baasi tɛ ni wari de kɔni sɔrɔla ne b'a dɔn kɔni an mago bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ inshallah ni ko yɛrɛ tɛ a to wuli ka jɔ an ka kɔnɔ
yɛrɛ kun nana dɛ u a tɛ sɔn mɔgɔ ka don a kan tilegan fɛ fo su ka ko komi futuri tɔ ma jan an t'an sigi yɔrɔ dɔ la an sigi yɔrɔ min na yiri kɔrɔla la terikɛ a kɛra sɛgɛn ye dɛ non ni kɔni y'an selen sisan kɔni ni su kora dɔ la an bɛ taa ne bɛ n da dɔɔnin yanni su ka ko terikɛ soso bɛ yan dɛ yɔrɔ ne yɛrɛ tɛ ka se ka sunɔgɔ burulɛ wuli su kora dugu kana jɛ tilanna yan nɔ burulɛ wuli su an tɛ bɛn n'a ye dɛ burulɛ wari ko wari burulɛ i tɛ kuma yɛrɛ mɛn ko wari an ka i bɛ yan fila ta su kora dɛ su kora ne ma fɛ n ka tɛ sɔn su la quoi soso bɛ yɔrɔ in na dɛ a sera ka ban kana boli ne de bɛ se ka mɔgɔ dilan burulɛ an ka teliya ka se karamɔgɔkɛ fɛ n ka sabara bɛɛ tigɛ burulɛ an ka teliya ka taa karamɔgɔkɛ fɛ n jɔ aw bɛ se ka karamɔgɔkɛ sɔrɔ aw ɲɛ Anchu. Nse. Aw bɛ jɔn kɔ? An bɛ karamɔgɔ de kɔ. Karamɔgɔ? Aw bɔra? An bɔra Tufale. Tufale. A y'a sigi ne la. Ati i tigi sigi yan. An m'a fɔ k'an k'an sigi yan. Min kɛra n'a ye fɛ sisan ne tɛ sigi dɛ. Ne kɔni ne tɛ sigi ne bɛ n jɔ. Min kɛra n'a ye fɛ sisan i y'a ye yɔrɔ. Yiri k'i tɛ siran ko ɲɛ. N ka cɛ walayi bɛ mɔgɔ da don kuma na. Ne wa. Min taara fɛnɛ jinɛ dɔ fɛnɛ. Ka n'o fɔ sa n terikɛ e bɛ siran mun ye. E ma n'i y'a ye ne kuma nin f'i da.
adale male ay defal ni ah il faut pas faire trop de la famille caraya si ça va aussi falo an dobe ya nyoy na klar la ana nyoy bashite ni muso in bɛ ka mɔgɔ jaabi ma ne kun sira ne ma ne ka don fɛn mɔna la am se ka don ayi dɛ aw bɛ don kelen kelen nzɛrɛgɛ ko n bɛ taga gɛlɛn ne ta ye ayi e de ye yan yɔrɔ yira ne la e de b'a ɲɛdɔn e pere ka taa n terikɛ e b'a dɔn ko in cogoya min na an ka to i fɔlɔ ka taa Gara e m'a fɔ k'e b'a dɔn taa sa k'i ka taa e pere ka taa burulɛ n ba bɛ yen nɔ y'a ma Amanti, ma, basitila, amba, alhamdulillah. Dodi. Wariku. Kakek nak follow tigi. I preni la kama. I preni la kama. Aiwa ndenge. Uche bashi ngani sera na folokula. Aiwa gino la kufa na dode. Gino la kopa. Kuma ya bitula. Itagalia. Ndenge na filen kon na laje wa ila na flotiki ya aiwa asara filen ni yere nyaworo asara ni nyeme bare law ndenge isiki ijega ya ndenge filen kon na le ni nyeme bare law ndenge isiki ndenge filen kon na laje amon ni bare wa kana bisa ndenge jembe gi tokofo shuni kle ani shu fukata siga sama fukata si imu deuma nulu fana ni seme ni sira natige katame ni sira kele infe ndenge ikaro ngafo je mashiti ni dan na fulotigi ala
ni minɛ filen kɔnɔ na lajɛ i ɲɛ bɛ mun na tuguni karamɔgɔ ne ba de b'a kɔnɔ halisa wa i ka diɲɛ nafolotigiya i ka masaya ayiwa o saraka tɛ dɔ wɛrɛ i ba kɔ karamɔgɔ basana baara in tɛ ɲa f'i k'i ni ka mɔgɔ dɔ de di a turu a la k'a turu n ba la awɔ karamɔgɔ a turu a la e bɛ ka mun kɔnɔ e kuma e nakun tɛ wa taa miiri kana ayiwa n denkɛ o tɛ problème ye n bɛ min f'i ɲɛna n'i bɔra yan nɔ ka taa ten ka ne bila filɛli ni kow la ayiwa i masaya yɔrɔ i ka hadamadenya tɛ taa i farikolo yɔrɔ min kɔni denkɛ bana bɛ yen minɛ basa i nana n bila ko la i y'a dɔn i tɛna se ka ko min kɛ wa i bɛ si bɛ fantanya la fɛnɛ tɛmɛ karamɔgɔ n bɛ miiri kana jɔnni ka tilela daga tɛ sigi jɔ kaja tɛnɛ nin ye yen somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ kɔni baasi tɛ baasi foyi tɛ n na e ni fama sa wale o kɛra i ye kɛra fama ye o yɛrɛ de hali kana bɔ n na wale a kɛra fama o ye kɛ dun baasi foyi t'a la burulayi dun burula i bɛ baasi t'a la ala i yɛrɛ ta tabarikala koyi di kara kara tɛ yan fɔlɔ dɛ kara taara min a taara tunga la tunga la wa burula fɛnɛ du taara tunga de la koyi ale fana taara mun ɲini kunu sɔgɔma a wulila dɛ ko ma ko n bɛ taa tunga la ko parce que ko ni ba tɛ ka bɛn ale ye sira minɛ ten bɔgɔ ne ko ne ye duwawu k'a ye k'a bilasira an tulo b'a la sisan ko kara fɛnɛ taara tunga la kara taara dɛ nin denmisɛnnin fila ninnu ko de ninnu kari ninnu ma bɔ ɲɔgɔn fɛ de fɛn min bɔlen bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ parce que kunu yɛrɛ de fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la kara fana taara wa ninnu taara ɲɔgɔn fɛ de an bɛ dugawu de k'u ye sa kɛ sinɔn a ma nɔgɔn dɛ mɛ burulayi n'a fa tɛ ka bɛn mun na burulayi kɔni fa ta ye ne kɔni dabali banna a bɛ wuli sɔgɔma de ka ne neni ka burulayi neni ne kɔni dabali banna komi burulayi fɛnɛ taali ko fɔ ne fɛnɛ y'a to a ka taa n'o bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ lafiya yɔrɔ ye cogo min ani burulayi yɛrɛ lafiya yɔrɔ ye ne kɔni ye a to yen a ka taa an bɛ dugawu de kɛ sa kɛ n'u ka hɛrɛ bɛ min na ala ka latigɛ denmisɛnnin kɔni denmisɛnninya ma nɔgɔn dɛ denmisɛnninya kɔni ma nɔgɔn dɛ karaw kɔni y'a fɔ ne ɲɛna kunu kɔni k'ale bɛ taga ne yɛrɛ kɔni ne dabali bɛ banna ale de ne den kelen ni yɛrɛ fɛnɛ tɛ e kɔni balo ne den kelen de don mɛ burulayi n'a fa fana fa man kan tɛ ka nin kala man kan nin kɛ e la fa y'a gɛn yɛrɛ de k'a kana don ale ka so ko wa k'ale ni ne ye burulayi ye kare kɔnɔ ko n k'a fɔ a ɲɛ burulayi ɲɛ k'a b'a kɛ su ye masaran ka kɛ su dɔ la burulayi mun k'a la ne kɔni dabali banna i b'a fɔ k'a woloden tɛ walayi ala ale fana sa denkɛnin kelen min b'a bolo n'ale m'u minɛ k'u ladon ka ɲɛ jɔn minnu k'ale ye a banna n'i ka wulujugu faga kɛ dɔw ta b'i kin o ye tiɲɛ n'a ko k'a tɛ fɛ ka burulayi ye kɛ a bɛna walitaw ye ne bɛ taa n ba de kelen ne bɛ taa ayiwa nin diyara n ye yɛrɛ de i ka to ka taa bɔ n'a han n'ala sɔnna a kɛra fama ye dɛ wale an kana fama ɲɔgɔn ma bilen nin ko in ne kun ye ne yɛrɛ kun tunu n bɛ taa n ka tobili la baasi tɛ k'a mun fɔ y'a mɛn n'a mɛn ala ka se ni ɲuman amina k'an bɛ kɔkɛ fo a b'a mɛn ala ka den ninnu balo an ye masitigi ne tama ɲɛnabɔ wa Voilà, burulayi ne t'a ɲinɛ wɛrɛ i bɛ se ka taa ko ne ka taa i bɛ se ka taa
ce karamɔgɔ. Mba. Bismillah. Karamɔgɔ. Baasi tɛ. Alhamdulillah, Ala kana kɛ basi. Sitanɛ fana kana kɛ basi. Wakulo kana kɛ basi. Dɔ di? Karamɔgɔ. An bɔra an ka dugu de la, an kamalen 2. Tiɲɛ yɛrɛ la, anw tɔɔrɔlen don an ka du kɔnɔ. Anw sɛgɛnnen don. K'a sababu kɛ wariko ye. Komi ne terikɛ mun yɛrɛ bɔra yan, ale de y'i ko fɔ n ye. K'a fɔ k'i bɛ moriya baaraw kɛ. Ka nafolo ko yɛlɛma k'a di mɔgɔw ma. An fɛnɛ nana lajɛ n'i y'a sɔrɔ ne bɛ se ka baara kɛ anw ye. O de tun y'an nakun. N denkɛ, e bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi de. N denkɛ, i bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi de. Yala I pɛrɛnnen don a kama wa? Kosɛbɛ. N denkɛ, ni nafolotigiya sababu o sababu yirali la a saraka kunda la, I labɛnnen n'o fɛ. N'a se bɛ n ye, n b'a kɛ. N denkɛ, hali n'a se b'i ye o yɔrɔnin bɛɛ la, nafolotigiya sababu terikɛ ko ɲuman, a teliya, a n'a fɛn bɛɛ, I ka k'a ye, ayiwa, I kɔni pɛrɛnnen don a bɛɛ fɛ. N labɛnnen don a bɛɛ kama. Ni ko fɔ I ɲɛna n denkɛ, n'a tɛ taa fɛn min kɔ nécessaire kunda la, I k'o di, I b'o di. Baasi tɛ. I tɛ kɛ. I ɲɛ tugu. I ɲɛ yɛlɛ n denkɛ. Ji kɔnɔna lajɛ. N ɲɛ bɛ mun na? Ne ɲɛ tɛ foyi la. N ɲɛ tɛ foyi la. N denkɛ, ji kɔnɔna lajɛ. I ɲɛ bɛ mun na? Karamɔgɔ. N ko nin ye ne ba de. N denkɛ, I sigi. N denkɛ, filen kɔnɔna lajɛ. I ba karamɔgɔ. I fa. Ne fa de nin. N denkɛ, filen kɔnɔna lajɛ. Nin t'u 2 ye ɲɔgɔn kɔrɔ. Nin ne fa ani ne ba de. Wa I ka nafolotigiya fo ka taa s'i ka saya ma. I bɛ kelen de choisi ninnu 2 cɛ la sisan. Wa ninnu 2 de ye ninkamɔgɔ ye. Wa n denkɛ, a tɛna maa si wɛrɛ yira yan nɔ maa min man di ye. Wa I tɛna se ka ninnu 2 falen maa la fɛnɛ maa min man di ye. Karamɔgɔ. Ne ka kan ka mun de kɛ ninnu 2 la? N denkɛ, I bɛ kelen de sugandi. Ni minɛ. A 2 bɛ ɲɛkɔrɔ cogo min na, kelen sugandi, komi ba o bɛ numan fɛ, fa bɛ kelen fan fɛ. I b'a turu kelen na. I ka nafolotigiya sisan ɲɛcogo k'a yɛlɛ. Ne ta tɛ misiko ye, ne ta tɛ sagako ye, kuma tɛ bako ma, kuma tɛ sɛsɛ ko ma. O bɛɛ ka suma.
aramaden joli ani aramaden ni ndenga sigate mina weni ni e bonyongo de bina aranjo e ga dala sa bi mana bola sa fo wakati mi sa e de be masona mate masona e be masona be masona e be masona jelu ni funa goninte ndenga ni mbere be mago sa e no fe delite deli minte diga ibe na folo soro de ina fo komi abi suri gani I hagli mana jigin na folo andinge ibo to de sori ga sono keli sumandi nunu flala doro ni ga jenate ga nyale na yela mani wa ni masaka fe sumandi nunu flala fane ni bora yake fane beti miri ndenge kile wolon flare bi bolo ne doni ngala mori karamugo miena Mauto fe clear bino ni be kana ne fe no sure be ne fe ya igera fen fugatisa itisa fantayana fugatisa ifaren totna ali koila watika ita yesonina fugatisa ali sena samara ifarun tna kuula wani sarafene kigana fulu fefetuno abebeta foni demi fena na sigini nyoko na were gansa foni bona mi fena na sigini nyoko na were gansa Karamo abana wuli gata itanyena ni sangolo tale iga boyandoro karamo fene bele do dima ni ala ake nini na fulotigi ya nyana afoni sitane ake nini na fulotigi ya nyana bora wani ni nyana bole ni peu mfane sego yemo yemoki anti ala kula amishi tane kurle ano nini de sego yemene woki enyana wuli gata kan ni kale mfanye sa ani ngute duko ani sante kibikite nyeko Sigi sa ani ngute duko ani sante kasu karaba kle karaba sui
Amta. Kasino ni me. Antara. Jilba. Kanga la uli gas ishashi kono. Jilba. Bulai. Ndenge bulai. Jilba jiga kuma kwa jilba. Jilba jiga kuma. Jilba jiga kuma. Ne ba fene a ko kulu filala ko fo ne ka kelen ni di ko pour que ne ka kɛ nafolotigi bon ne fene y'a dɔn ne fa ko man ne o ne fene ye n fa di e burulɛ e y'i fa di ne ye n fa di kɛ burulɛ o kelen de fana fana na ne filen kɔnɔna la komi ne fa tɛ n bilen donc filen ma se ka foyi yira ne la ko ne ma ko ne tɛ se ka kɛ nafolotigi ko jumɛn a ye filen kɔnɔna yira ne la ne filen kɔnɔna la ne ma foyi ye a ko ne ma dɔn ko fa dɔrɔn de bɛ se ka di ko ne t'a la ko fa dɔrɔn de bɛ se ka di mais ne dun t'a la ne ba bɔra a y'o de fɔ ne ɲɛna ko ne kɔni t'a la ko bɛɛ n'i ka saraka de don ko ne fa dɔrɔn de bɛ se ka di bon donc ne fa dun tɛ yen nɔ ko ne tɛ kɛ nafolotigi ye e fa bɛ min ne fa sara o o kɛra depuis ne fitinin ma donc o kɔrɔ k'e tɛ se ka kɛ nafolotigi ye ko ne tɛ se ka kɛ nafolotigi ye mais n terikɛ ayi o tɛ baasi ye o mais ne ye wari sɔrɔ i ni ne b'a tila an b'a tila anw de y'an ka denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ se k'i to janfa la sa yɔrɔ ni ala ni kira ka jɛ fɛn min ka gɛlɛn nin ko in ka nɔgɔya dɔrɔn a ko k'ale a tɛ mɛ saraka t'a la foyi foyi k'an ka taga nin y'a saraka bɛɛ kɛ nin y'a bɛɛ de kɛ